Balimao Anyokuma, très urgent. Balimao, bien dimanche 4 mai 2025. Kuma do be ka fo ko yalaw ko politicien munu be ka bobbi ka ka hake nyini yala ko ni shogal ko kala mai ka de be ka jeka u ka hake nyini yon fe wa u be politicien yera madidu abe ka kuma do me bi mena jali bo ka malien bela jali bo filla me kuma ni ala chama chetla anye mo chama nga video yi u be ka bo ko shogal de be politicien ko fe ko ka asimi kele abeta shogal beta shogal donta shogal bota shogal to de be fam bebi voilà mo do soi-disant défenseur de ko transition anya mo chama bora ka kuma ne be na kuma réalité de fo nyana bi shogal ko kala may gani politicien te ka je ka asimi kele shogal n'a rien à voir dedans wallahi ni shogal farla ni politicien ko ka asimi kele asimi tetoyi kuma be kuma ni shogal ya fo dongo do malio meta asimi gen kuluba e shogal te feka ko do fo billahi ko be na fora mai amai mali yerema c'est pour vous dire shogal te ka fara nun ka asimi kele ngalon di du tien fo itala bubu mabel ne be ka boka kuma ifo kuma conséquence e jumendi bubu mabel be ka boka kuma mu fo c'est très dangereux wiyene kele ni ke shogal bolé premier ministre ala shogal baga wogo na teka kuma u bora tuguni ko shogal e waru shantro shogal bora pujabi u ko fe shogal shogal ko 10% fo shogal 40% fo tuguni avec a jugu de créer awela avocat maître konare mo de fois ka fo transition de mama ngena ka fo transition ngena ka fo asimi ko tangena bubu mabel jawara be ka boka yoro be kam shoni makoroni ko shogal de be politicien ko fe tientala men kale Allah men kale ngatungala shogal nous te ka jega asimi kale ne reflète à foyena tienta la wallahi shogal n'a rien à voir avec ce qui se passe abaro mu be ka toni jama be ka bo asimi contre la bia mais na secret foyena bi mo sarike mo do bibi jigila teke bulu ani gonjigi ba tari jo boulevard la ko aba asimi be ta faraka sari ni te kungolo ko ye quoi M5 force sur otandi. C'est-à-dire les populations frustrées. Do somogo minana ngalonka. Do ka trem nanu ngalonka. Courantege do ka barachie. Mogo jigila tege mogo chama ni beta fara mouvement ka. M5 fanga sur otindi. Bon en tant que moi ka hakete ka duma et puis malien chama fana jigila tegera Assimi Goïta la parce que nyaba la bi. Assimi Goïta be ka mali samu mali febe ta ka di batulu nyangma o mogo do be o sera ka Assimi febli donc o frustré chama de be fara nyogon kan ani ngalo norla munu famille na ko don kasola ngalo kan ça dit que mogo tonyelon quoi o lebe ka fara nyogon kan bi wallahi ngo adhesion me ka kebi aka bo akilima ni boli were kera la ilaha illallah ko boli kana ke boulevard la nyukuma ni me Assimi ni be se ali ga démissionner il ka mali blanc il ka mo choisi peut-être au ka quand Nigeria mo mi kungulo kay itc wala itc sabe que taka kuma nabla olika mengena cha mo la ka bunde ka ki gena o mo la ka bunde ne ka nabo na tolala le coup est déjà parti. Coalition be ka kebi, adhésion be ka kebi. Fouit c'est qu'un nadjobli. Non, fouit c'est qu'un nadjo. Ça c'est un M5 formule attendue. Mon do de tonyelebe était ouye quoi. C'est-à-dire là ma dega bana fura ka décès ni ma fura sur le gars bana bifa. Est-ce qu'il va kalama ka foko pays be danger là? Mon frustré le, mon jigunu jigila tegera malikola. Ni e wuli kali sino mo ko bebo aw koko mo te politicien ko utara ye boulevard fa djembe yayi Choguel n'a rien à voir avec ces politiciens munu jigila tegeri ko munu ga ke minuna fo a djien wulu te ki fait ainsi va la vie donc si ça mena oro fa fo malien nyana ambe oro na kobi Choguel ko kala maiga ya kono jiani torni surasuyi mama bu demo ya bekele mama ya surasu kaunta ka do o ira tusukuna wallahi u ya bekele Choguel ni politicien bolo te nyogo bolo de
aw be ka nun togo ye ka ne Segu Tunkara ye an be ka bɔ ka coup de main di ninnu ma bi o y'an ka propre choix di parce que Boubou Mabel ninnu wari de be d'olu ma u ka bɔ ka kuma dɔw da u bolo ko bɛɛ be ten de quoi u be ngalon imaginer ka nɔrɔ la les maa minnu ko Choguel kanu b'u la Choguel tɛ dɔrɔmɛ kelen sarala si ye kalo kalo o t'anw ni Choguel cɛ ni Choguel delila ka dɔrɔmɛ kelen ko ni Segu Tunkara taara dɔrɔmɛ kelen minɛ Choguel bolo ko Choguel ko Segu Tunkara han wala ni n'a ka sɔrɔ n y'a minɛ Ala kana n sutara voilà la vérité Choguel bɛ yɔrɔ na bi Choguel bɛna fɔ professeur de a kun bɛ se k'u dɛmɛ fɛn caman na mais u y'o kɛlɛ ka baga cɛkɔrɔba ma k'a kɛlɛ fu Choguel ko tuguni depuis aw bɛ propagande la Choguel sɔmina depuis Choguel bɛ premier ministre la Choguel ye ci dɔ de fɔ Assimi Goïta ɲɛna an ka nin ci lamɛn fɔlɔ. Qui nous reste maintenant, c'est le problème du développement. Parce que tout ce qu'on parle, tout ce qu'on dit, le patriotisme, tout ce qu'on dit là, les citoyens les cherchent à manger. Tout ce qui nous soutiennent aujourd'hui là, s'ils n'ont pas à manger demain, c'est les mêmes qui vont prendre les cailloux pour nous renvoyer. Il vaut bien travailler et quitter à temps avant d'être envoyé. Parce que ceux qui vous applaudissent aujourd'hui, demain c'est les mêmes qui vont vous dire que ce que vous nous avez donné à Djarabi, mais en fait, voilà. Voilà. Donc il faut faire en sorte qu'on fasse tout sur le plan du développement économique et social. Le patriotisme, le discours patriotique et nationaliste, ça peut tenir 1 an, 2 ans, 3 ans. Sur la durée, c'est l'économie qui tient. Merci. Donc aujourd'hui, notre gouvernement est totalement centré sur ça. Choguel ko k'ale premier ministre ye ko wallahi ko nama barake ka économie na bɛn sɔrɔ fɛnw na bɛn wallahi ala ko jamanadenw kelen bɛ tila k'an kɛlɛ u bɔra ko Choguel bɛ ka mɔgɔw su ka bila transition c'est-à-dire u ye opposition créer transition kɔnɔ wagati 2022 masi kun tɛ se ka bɔ k'i bɛ nin kɛ Assimi na o ka sɔrɔ an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wulufarinba n'i ka wulufarin faga dɔ ta bi ci Assimi y'a ka wulufarin bɛɛ faga k'a bɛɛ kun ci a kɛra gɔnkili labila de bi et puis pire encore n bɛna kuma dɔ fana fɔ maliyɛnw ɲɛna mun de y'a to Assimi Goïta a filɛ aw de bɔra minnu ko k'olu bɛ transition dɛmɛ olu de bɔra devant Dieu et tout le monde ko non ko mɔgɔ si tɛ politicien fɛ wallahi ni ninnu taara boulevard la bi maliyɛnw bɛ bɔ a ye kalasinikɔliw da fɛ a ye marifaw da kɛrɛfɛ c'est à dire que aw ka na dɔrɔn an ka na an ka kɛ débat ye débat face à face débat pas de violence aw tɛ se ka débat kɛ parce que a ye nkalontigɛlaw de parce que a bɛ fɛ maliyɛnw ka to nkalon de kɔnɔ a ye n'a kɛ Doumbouya cɛ fila tɛ yan a ye taa dɔrɔn n'olu ka débat kɛ dɔrɔn mais n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fɔ maliyɛnw ɲɛna bi a b'a dɔn mun y'a to Assimi Goïta ka transition barika bɛ ka ban n ye yɔrɔ caman fɔ an na Assimi Goïta mɔgɔ minnu kan ka Assimi lafasa viremani minnu kan ka bɔ ka Assimi lafasa a bɛɛ escroc maliyɛnw tigɛr'u la fo k'i cu kɔfɛ mais a cɛ tɛ k'a ye quoi aw ni Ala na kira cɛ Boubou Mabel masa nkalontigɛladen Boubou Mabel maliyɛn bɛɛ tigɛra mɔgɔ min na Boubou Mabel Jawara la ilaha illallah olu de y'aw ka communicateur Boubou Mabel Jawara ni jɔn tuguni ani Tayiruba bon aw ni Ala cɛ jɔn bɛ se k'aw bonya de kan hali Algérien ka avion gosi maa kelen ma bɔ k'an soutenir hali ONU kɔnɔ Russie m'an dɛmɛ Chine m'an dɛmɛ est-ce que maliyɛnw b'o kalama jamanaba si m'an dɛmɛ ni de près ni de loin c'est la vérité que je vous dis donc k'a fɔ ɲɛna mɔgɔ lankolon minnu bɛ transition kɔnɔ Tayiruba Jacques Bower aw ni Ala na kɛra ten Jacques Bower minɛna muso ko de la primature kɔnɔ k'a minɛ ani muso ka minɛ primature kɔnɔ o ni Jacques Bower n'a photo filɛ ni ne Jacques Bower ye Mamadou Traoré di Jacques Bower ko ninnu de bɛ bɔ bi ko ne bɛ Mali jeunesse représenter u ka taga mɔgɔw wele boulevard la ou bien u ka taa palais la k'u fana bɛ taa ta u bɛ wuli ka 400 de di mɔgɔw ma mɔgɔw bɔra ka na politiciens dɛmɛ bi mɔgɔ tɛ ka bɔ ko politiciens mɔgɔw sɛgɛnna di quoi c'est à dire a ye jali Mali nafolo bɛɛ tiɲɛ
Choguel Tara Dubaï, Kata projet, je m'excuse, Choguel Tara Qatar, Kata projet Glan Kananaï, Assimi Gotaye, Mali on a projet Taka di Batul Nyangma. O Batul Nyang kele be Kata Wardi Jamana Delenga o Mabi. Jene Mounoubora Kata parler de la culture de la Batul Nyang de Wardouma. Ane Ablay Maïga Moussou. Ala dise ka barga doni fangala. Agwala ba yere soa. Karama don janfa ka bebla nyona. Ka nyini ka jamono don chefra. Wala sa ekayi. Wala sa kafoko e. Kan galon rodola ka do bla diagwa kaso ni fona. Pour satisfaire vos libido. Abe choko jumembi. Ça ne va pas. Ça ne va pas du tout. Ayam bekele. Afleni. Mohamed Mba ko manyon tegele mula. Auni alache Jacques Boer. Kuma ni musokorobayi. Ko kale fana jeunesse doye. Mademoiselle 75 ans a décelé à Kuma Delika Kogata Tchelala. Ni musokorobayi me dit vieille demoiselle. On appelle ça vieille demoiselle. A klekele mafuru. A Kuma Kode. Nyama ba fe billahi tala. Aya nyama fifa ka bala de. Sinon a garzige ba ka fanga ti. Ni menana musoko la primature kono Jacques Boer. Mamadou Traoré dit Jacques Boer. O mo langolo teruba biermina, teruba glomina, teruba joemina et Massa Djoubarou. Nous ne keleme nyonga nga kolo tradition de meba wi. Asimi goita sombi bita kloye quoi. C'est malon teraula di, malon ti fere di quoi. Asimi goita djilima ka goiko wulmusoni bobi. A beninga jana tekeche, wala malon tika kolabi. E mamo were blakela fa sa fo damana jaga dum. Ka denyuma beden kerefe ka taga denangolo ta ko kenyo ka taruba sigila je glo butelu kerefe bi woli de bi karabate bibi e mwasa ne be yele bi apene ala la krache des voyous comme ça n'a ka mali courage bagawi. Voilà pourquoi les gens n'ont plus de respect envers vous. Choguel Kata pour le projet de la Qatar Kananaï, un projet qui peut rapporter combien de Mali Qatar que décision ta Mali jeune ba fla sans sa kabetana ka be forma ba be kala kelingeli sara million kelin kalula. Choguel na ni dossier doron asimi ko ta beta ka be di batul nyangma. Mali remana ka ko du sungurudi. Anya to sila quoi, c'est dans la atanya tela ka be manamana komina ko de Mali on tigala. Hali gonji gibata mo ma bobi ko politicien kan ube uche kan ube cheka jugude. Mo torola di imam Malien do be ka accord Malien do ka dugu jinnadi. Chama obligé ka accord de Kenny terrorisme yi ou te fait ka l'armée malienne malien dindo kon am armée malienne la konu cordro ko terrorisme bolu fa to ba préférer ki to wala armée malienne au moins solution ni no la abena bamako kalaya a des provocations que c'est vous qui avez provoqué, c'est la pure vérité. Donc on prie Dieu le Tout-Puissant que Dieu bénisse l'AES. Sinon ce qui se passe là c'est pas du tout bon. Et en dehors de ça aussi, c'est que moi je peux dire ne sais pas mon faut que tu fanaka. Jacques Bower ka côté ro temene ko fe ka bala. Mena kuma flana fo malé ngena. Anga bulo di nyoma. Anga dia jamana ngana bine. Asimi goita ka bio ka sako mali bina. C'est la pure vérité que je vous dis. Donc en borangé une information de ça. Choguel ko kala maiga. Allez Alpha Yaya Sangari. Colonel Alpha Yaya Sangari, mon livre bon Mali contre la John Daïra, le plus grand bâtiment de l'État, Mali gouvernement Songabon, AMRTP, Afleni, Assasseur ne font pas là, Choguel de Nijo, Ali Biaobe Okele, Kata Jamana de Nangolo Boko, Butogo Nendongolo. Sur le Choguel m'a frappé, politicien Gakao de Aïch, mais pas de la culture, il y a mon directeur RFNAFO, au moins ça, aïe, par de la culture, aïe, mon demande accepté. Beaucoup ma befle, ala ka barkadou malila, ala ka foike malila, bela jelenga fuko amina. Donc vraiment le gundo malien, malien mon be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari chinogala, avec Senweb application télécharge à téléphone kono. Na Senweb, aya jode yoroni kelina, voilà. Et malien mon be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari chinogala avec Senweb application télécharge. Na Senweb application télécharge à téléphone kono mo ko ngulon morna bo dictoire semaine morna ko 16 corps promo aba sebe ko urgent na urgent de trop dire be na ka koto no yarate o ko fa ba bang information be do ka Senweb application a so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abudou ka orange numéro arrêt sa téléphone kono nous to mo ka kantega na war ci mo ba so orange mo la sur place
wari ci ko fɔlɔ to dɔrɔmɛ 1 sara wari ci ko 2nan 3nan bada 1,99 €. O de kun do aw kan bɛɛ caw